Bi ye mɛkalo tile 10 ye n'o bɛnna sunkalo juma fɔlɔ ma an balimaw ani ɲanguma Maliactu don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya m'an bolo ka da kulo kan o de k'a fɔ mɛkalo tile 6 sirabakan kasara jugumanba dɔ kɛra Segukaw fɛ yen nɔ. Kunnafoni min sera ma o y'a yira k'a fɔ tɛnɛndon 14h wagati mɔbili dɔ de kɔni bɔtɔ Kɔnɔbugu n'o ni Segu bɔɲɔgɔnko bɛ taa kilomɛtiri 80 ɲɔgɔnna kɔni na o de yɛlɛmana n'a kɔnɔmɔgɔw ye. Ni kasara in yɛrɛ kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko mɔbili kɔni tora boli la a yɛrɛ ma pneu kelen de kɔni jenina. O de kɛra sababu ye mɔgɔ 7 kɔni sara mɔgɔ 8 olu joginna. An filɛ nin ye wagati min na mɔgɔ jogini ninnu kɔni taara ka na n'u ye Bamakɔ. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de k'a fɔ ko dɔ farala tiga sɔngɔ kan Kucala la. Kibaruya min sera ma o y'a yira k'a fɔ ko ni san daminɛ la tiga kilo kɔni kun bɛ taa 90 na an filɛ nin yɔrɔ min na ko bi kilo kelen yɛlɛla ka taa fo 130 la. Kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko ni gɛlɛya in yɛrɛ kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko salo samiya de ma ja kosɛbɛ o de kɛra sababu ye tiga kɔni gɛlɛyalen n'o ɲina. Kunnafoniw y'a yira k'a fɔ fana ko ni gɛlɛya in kɔni tɛ ko banta ye sisan nɔ sabula sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ k'a bɛ se ka mɛn sen na halisa. Kunnafoni wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de k'a fɔ ko ɲina sunkalo kɔni na feerefɛnw kɔni fɛn ma fara olu da kan ko nka sannikɛlaw de dɔgɔyalen don sugu la. Kunnafoni min sera ma o y'a yira k'a fɔ ɲina sunkalo kɔni ni sunkalo tɔw ma kɛ kelen sabula sunkalo tɛmɛnenw na an y'a ye k'a fɔ fɛn kun bɛ fara feerefɛnw da kan sugu la nka ɲina sunkalo kɔni na ni dɔ ma bɔ mun na fɛn ma fara o da kɔni kan. O bɛɛ n'a ta o ta feerekɛlaw ka fɔ la ko sannikɛlaw kɔni dɔgɔyalen don kosɛbɛ. Feerekɛla dɔw ka fɔ la ko sannikɛlaw kɔni dɔgɔyali sababu tɛ dɔwɛrɛ ye ko sabula ni y'a jateminɛ an ka jamana kɔnɔ nin wagati in na wari yɛrɛ kɔni tɛ jamana kɔni kɔnɔna la o de kɛra sababu ye wari tɛ mɔgɔw kun kuma tɛ ka sanni yɛrɛ kɔni kɛ. Dɔwɛrɛw ka fɔ la ko fɛn kura de kɔni ka di sannikɛlaw ye ko nka ni y'a jateminɛ sugu la nin wagati in kɔni na salon sɛnɛfɛnw de bɛ ka feere sugu la k'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka mɔgɔ caman kɔni salaya sanni na. Nka ni feerekɛla ninnu kɔni bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye olu ka nin gɛlɛya sugu ye u ka baara kɔnɔna la. Kunnafoni wɛrɛ min bɛ ka da kulo kan o de k'a fɔ kɔngɔ bɛ ka maaba 54 kɛ Mopti mara la. Kibaruya min sera ma o y'a yira k'a fɔ ko kabini san 2012 kɔnɔna la kɛlɛ min bɛ an ka jamana camancɛ bolo fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Banjakara, Bangas, Koro ale ni Douanza o kɛlen don ka gɛlɛyaba don olu ka sɛnɛko la kosɛbɛ. O de senfɛ sa kɔngɔ kɔni bɛ ka ni dugu kofɔlen ninnu mɔgɔw kɔni gɛn kosɛbɛ. Dɔgɔnɔ denmisɛnninw ka jɛkulu n'a bɛ fɔ o ma ko Association des jeunes du pays Dogon olu ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ sa kɔni yirala k'a fɔ mɔgɔ 65 de kɔni bolila ka bɔ u sigiyɔrɔw la. Ekɔliden 150 olu kɔni tɛ ka se ka taa ekɔli la bilen ko wa jitayɔrɔ 800 kɔ kɔni fana tiɲɛnen don. O de kama ni jɛkulu in kɔni ye welewelekan bila jamana kɔnɔdenw ma ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'a dɔn k'i bɛ se ka kɛ sababu ye ko ka don ni mɔgɔ ninnu jigi kɔrɔ k'i ka k'i seko n'i damayira la. Kunnafoni kuncɛ la an b'a yɔrɔ la k'a fɔ mɛkalo tile 2 kɔnɔna la muso dɔ de y'a yɛrɛ faga a n'a denw. Kunnafoni min sera ma o y'a yira k'a fɔ mɛkalo tile 2 n'o bɛnna alamisadon ma o su muso dɔ de kɔni filɛ nin ye ka taxi ta ka bɔ Bakɔ Jikɔrɔ ni Golfu la a n'a den 3 ni k'i kunda Bɔnɛ Martyr kan n'an b'a fɔ o ma ko Pɔnkɔrɔ. U selen pɔn kɔni sanfɛla la a y'a ɲini taxitigi fɛ ko taxitigi k'a jɔ. Taxitigi y'a yira k'a fɔ k'ale kɔni tɛ se ka jɔ pɔn sanfɛla la. Ayiwa ale kɔni jiginna n'u ye ka taa ɲɛfɛ dɔɔni. Muso in n'a denw jiginnen a tagamara ka yɛlɛ ni den ninnu ye ni ka den ninnu 3 bɛɛ ta k'u fili ji la kelen kelen o kɔfɛ a yɛrɛ fana tilala k'i fili. Mɔgɔw kɔni kɛlen ka nin waleya in ye olu ye wele bila lakanalikɛlaw ma n'olu bolila ka na muso in kɔni bɔ ji la ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la. A selen dɔgɔtɔrɔso la sa ni kɔni bɔra la yen nɔ. An bɛ wagati min na i ko bi kunnafoni jɔnjɔn kɔni ma se ka sɔrɔ mun bɛ se k'a yira muso in kɔni ye nin waleya in kɛ ka da kun kan. Muso in ka saya kɔfɛ denkɛ fɔlɔ n'o si bɛ taa san 12 bɔɲɔnko la o kɔni su sera ka bɔ ji la nka an b'a yirala k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ sen na halisa yaasa ka se ka den 2 tɔ ninnu kɔni su ye. An balimaw ni kunnafoni nin laseraw ma ni Sodi Shop ka dɛmɛ ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.